in ala ye durange kana kile kan bi green wi ko ate so ala adi nyata mo ko musuka kuma ka kuma fe ya frère ni ka tan wore ni janga ko bi nyata atara ga kriti ka ko bo blala ala kana sila takma ka ke number nga danguga ni isa wore jamala igi tata na benya iganta dia ya isa emai wore jama nya fili adabirila ajana dro nya fili wore jandro adabiri bayda ko ne dunange ka ko dat ko do fop ajene here pada blanc ye janga to de dunange akula sa ni ale aya anaka fo ke ale duna juguye afana bila yira anga dugla ka fo dunange afana duguden juguye bawona ko de ko ni duno jumo nana ba kumbe ni nyuma yayi me ni duno jugu nana ba kumbe ni jugu yayi duno da yake leta wade abana gufo ka bara ma mu zumate en aje ka dugu ko kam muso ce ku ko ni ko lati ha ikadi mu mandi mu bekere jugu ne misi bien ku ne ko bele ne misi fima ku ka iga ko do dibila o de beninka tunenge ba ina ma kan nambarai ka da ko bele ko fu ka ta sa ai amam ne muso na dirama ane so ga kafo ku ka ku ka bila la ofe display ikubbe de fene bono dunane amma na to mai aga ta to yi la bora afi kana do dugu ko be voilà ni dinange ko banistan ay ani tawa bene ina wo bole nga barala ni dinange do na biya ko na to ka misi bien ku ke ka tatugu ka misi fi ku ke ka tatugu ka do ko blela ka do dibila ni ka ko bane kuna bara kula be ka yelama ni bara fulana de nga fembe be ni kono ni ame ko javre ni nde sababudo ni ame ko kumbiri ni nde sababudo ni ame ko nasi ni nde sababudo imaye ni fara ka do dibla dina nga iga ko bano imaye wor jere friend abika ko masaka fi don doni dai ka ko do dibla ka ko do kubila wo de flenta dina ga ko bana sizane nganga asa ko ni furami meno wogde karsa parce que influence wa ambe soni kay rom nay ambe barken ni ma koroba fefo ambe soni kay no ambe furo boynde nama nya ambe furo bo ambe kade munga jana be ambo ka labai
Saka wallahi na tukunya saka et nya mo ko bila ka taa ne wele ya maka ne mo ko bila ni ma nyene ma imu na saka mami mabo oro ne ko ne na ko dubina da mo no ngum na awo oh aka dinno ko jumere ko Aisha wa ba ni Aisha wa folen boy ko Aisha doro ko no wodo do sisa abura kala ko nana abu ko na tiwu duma abna diminu duma ma baroke to o batne cliff laga amadu de fleni ka strategie ni kana ni kele jawu yele ko yele mamne musu ko be nani ke alors que mami mabo fuy tini waldi ki wallahi nit se kata buti la bi nit se kata yoro shibli ni amadu jote ni ko fake buti to ko nana de ka kuma fere bi dilire de kuma fe ka ko ga ko fenta na ka musu ke wallahi apume kana mbuya ndoro ne ko man dini manga ka sini yo saka saka mun kelen ne ke sa o jete ko fo sa amadu saka sila fana tige ela dugu in konna la ya o saka ko ma wallahi men kala ne fi musu indi bi ko kana dini me kana dun dronji ni hakla amadu fana manga sila tige ngoy nyima ya de no de fo amadu daru fe mutu ni Aisha che no de kuma ga black na o ya to a black la ka ko feminine ni ka mutu Aisha re ma ko ne kwa ni ba ya bo ma fa mafuru kwa amadu ko ka ba o be ko resa ni ko mun wona ne se no ka kulo anyi ne bu mo de strat kenena saka ni c'est tabulu marfu babulu ko ngoto ke fin dengesena ayi tiana faul amadu la mais mal amadu che mi aka for ko jugu na ko ga ba bolo signala yoro ni kala ne do parce que abolition abe sonni ke yere de i politiki bele do ngo dugi ngona ya an si jama faranya ma fe ma kuma fa ma inda ne dun ta solo do ne bi ta ma fe ya fa maka sira dali ne ma ne ka sigata abi dugu bodala abi dodala ko na fa mami pampa na yere sara ni ala sonama meta amadu fe meta kuma nayi sera abe ke wala mina ga dabla ni duna na ra dugu kono o ma si akon yangi ni fole yani ge panga do ala mais ni ala sonama meta kuma fe abe sila dayele ya fam mena folo saka mena ni ala sonama meta kuma fe ya kila te ni abane pe on na fil dabla mena ha meta kuma fe o bien vraiment che aja ibara ni nana pai amadu mama korba sila woni basi aba ira dum amadu ne taka tola ife ma akadi akadi sima ne ra ne sina kunga telu ala ka tarna ka cide amadu ko mbe tuguni anga dunanke mama ko sara akana ko abi do fara sara dunanke nya la ilaha akum ko eba nga slat ga nya dugu ngono ka tira ta je yoro si ni ma amana ta yoro ibanya maka ko di bora be dule be sa ne bora asa digle babule walla asa te a digle tabule so ko de ngono ayi iba ka ya ko dunange de manya ma dunange na debi dunange na du ko ne ka ini ta ne mamne muska kele ka de farala bora u ngona na amado mbale ga farko jugu mais sabali doni mais ijo nonte dunanke yero ko ne ma dunanke ay ne wele ko nga kangarde ke ga ya fama ka ale ere Aisha gen ko Aisha ka farala tete dire sur kile dunanke beta ata beta dunanke fe abi duge su ko ka ikutrala ngo amadu oli kila kuma wudi amadu famu ibalo ne ere be dugu kelena dunanke nara de abana tari tianta ni Aisha ka kanuna dunange yɛrɛ ko ne ma ko asa to ka taa dumuni d'a ma ne asa koro ko asa don ne fɔ ko e ta min k'a to ka taa dumuni di dunange ma tora na bali dunange na don ne yɛrɛ de dumuni ka di dunange ma dugu kɔnɔ yan amadu ni y'a faamu ya ka fari kojugu mbalo i bɛ se k'i bolo fila sɔrɔ dunange in ɲɛ la mais sabali an ka tabiyato ye fɔlɔ la ni dunan tun nana dugu kɔnɔ n ko dutigiw de bɛ kini tobi k'a di muso ma ka taa di dunange ma
mais ne y'o bɛɛ kɛ ni keleya kuma ni fɛnw ye ka tila ka n'a cɛ ni minɛ k'a siri k'a da kun ala tɛ ka lafiya n'a taara e ka dugu la sa a bɛna mun fɔ ni e ka fɔ kun tɛ cɛ i kun dunankɛ kun ye ne jigila musa yɛrɛ k'i ka yafa ma ale ma taa dabɔ nin kama ale yɛrɛ t'a dɔn ko muso furulen don i b'a dɔn bonya kɔni n'i ye bonya kɛ mɔgɔ ye a ka d'a ye bonya de kama a bɛ ka kɛ Amadu k'i ka sabali i ka yafa ma sini yɛrɛ ale sini bɛɛ a bɛna taa a ka taa de tuna ni n taara n maminamuso digilen sara a bolo ni mamuso minɛ digilen sara a bolo soni kɔni n bɛ fɛn kɛ a ma tɛmɛ mun ye Amadu ne b'a la i ka fari kojugu i ka fari e yɛrɛ ka dugu in kɔnɔ yan mɔgɔ si tɛ ka cɛya la e yɛrɛ ka lajɛ e n'a cɛ depuis dunankɛ nana don min na ni dunankɛ bɛ miiri e n'a cɛ ale yɛrɛ kan ka tugu ne maminamuso quoi o tɛ kilicibaliya ya o ye tiɲɛ ye o tɛ kilicibaliya o tɛ ka jɔ n ka minɛnw na sabali ni ko de n bɛna min f'i ye ala kama yafa ma an bɛɛ ka dunan de yafa ma i y'a faamu yafa ma yɛrɛ de an b'i deli i ka fara dunankɛla ka yafa ma sini bɛɛ a bɛna taa ni ko de i y'a faamu sabali parce que i ka fari kojugu i ka fari o ye fariya dan ye maga n fana bɛ laadu kelen d'i ma ni ko de ala ni dɔgɔninya danbe kama ala ni dɔgɔninya danbe kama ladon kama ne bɛ jɛ dunankɛ kɔ nin ko kelen na ni dunankɛ ma taa sini n'a sira ka kelen sini n bɛ dɔgɔnin halala ye Amadu hami o kɔrɔba yɛrɛ kɛlɛ ma ban mais a bɛna taa sini ni ala sɔnna ma min ka gɛlɛn e k'a confirmer dɔrɔn k'a fɔ awɔ tiɲɛ na ne yafara ni yafara a yɛrɛ diyara ne parce que sabula ne ni an bɛɛ de bɛ dugu kelen kɔnɔ Amadu ni ne dɛsɛra la ni ne dɛsɛra la jɔn bɛ n'i lasɔn maga ne yafara ne yafara ni ne kun ta dɔ de ne yɛrɛ kun b'a fɛ ka yɛrɛ kɛ cɛbaga n b'a fɛ ka tɛmɛ dunankɛ ka da fan fɛ ne kun tɛmɛ dunankɛ kari kɔnɔ ni kun y'a ye k'a sɔrɔ a ta digilen b'a kɔnɔ ni kun ye samara fila ye da la e yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye misifin ku de misi bilen o ku de filɛ da Allahu akbar sinon e yɛrɛ kun ye baara kɛ ka ban Amadu sabali n b'a dɔn i ye kojugukɛlaw de ye i bɛ kojugu min na jamana in kɔnɔ a ka ca kojugu mais e jira sa i ka taa i ka cɛ so kɔnɔ nin ka k'a ko banni ye ne yɛrɛ tun man ka taa e de fɛ komi alhamdulilayi an ye ɲɔgɔn ye sira sanfɛ ne fana bɛ na segin n bɛ taa ci fɔ dunankɛ ye n ko tiɲɛ na n ko Amadu yafara a fa ka gɛlɛ dɛ ne bɛ taa a fa ka gɛlɛ dɛ ayi kan bɛn ala ka seli ɲuman i dan sɔgɔ i ni ko i ni ta i ni sisi walahi nin man balan Amadu i y'a ko to ne t'a la jamana in kɔnɔna la walahi nin man balan a mɛna fɔlɔ ala ka seli ɲuman ye nin dunankɛ fiyɛtɔ de ta sisan ko in k'a ko k'a bɛ taa sini n t'a fɛ a ka taa bi wula in na bɛ n t'a fɛ bi wula in na bɛ a ka taa yɛrɛ de n b'a fɛ a ka taa bi wula in na bɛ nin y'a fiyɛtɔ de ta ni dunankɛ mana kɛ tɛmɛfɛn ye yan nɔ komi yan de ye dugu donda ye n'a kɛra tɛmɛfɛn ye yan nɔ n'a sen donna ni kori in na ne ka samara bɔra cogo min na nin dunankɛ ka samara ka bɔ ten a kana an ka dugu donda ye a ka taa kɔ kan a kana segin ɲɛfɛ fewu wa jafra y'a yɛrɛ ko dunankɛ ta dɔ de filɛ a bɛ ka taa n'a ye maa y'a kɛ ala k'o kɛ maa ma kɛ ala k'o kɛ ni maa ye dunankɛ kɛ ala k'o gɛn ni maa ma gɛn ala ka gɛn ni jafra sɔnna a ka gɛn n'a ma sɔn a ka gɛn wala nin ye dankarilen sa ni dunankɛ ka ko bannen sa an tile taa i nana mun ye yan kana mun ɲini awa Saka i ka bɔ yan ka taa wa e nana mun ye yan den o tɛ sabali ne ta to wula na koyi wula ne ta to ne kɛ to de k'i ka minɛnw cɛ ka taa wa Saka ne tɛmɛ senna ba i bɛna bali fu bɛ ne ka kaban ne n'i ka cɛ bɔra fana ne mɔgɔ bila ka kuma fɛ walasa a k'a dɔn k'a fɔ ko ne nɔ tɛ i y'a faamu e de bɛ k'i ni da ne ni kɛ diyagoya ala yɛrɛ de ko fɔ n ti mankan fɛ dɛ Amadu bɛ se ka bɔ fa min fɛ yan e ka taa yɛrɛ de k'i den Saka maso masa ala ka masa kari bugu dɛ e ka taa wa Saka ne tɛmɛ senna ma ye i n'i ka cɛ a komi furu ko projet kun b'a ɲɔgɔn tigɛ ban
ne tɛna o tiɲɛ dɛ ne nɔ t'o ye tɛmɛsɛnɛma ne fɛ ne ta ye bonya ni fɛn ne bɛ n'i dalen ne kan ne ta tɔgɔ di i y'a faamu wa k'an bɛn o cogo la nin ye kabako ye e dun tɛna ta ka ne to yen dugu bɔda ye kelen de e bɛ bɔ e bɛ taa ne sɔrɔ dugu bɔda la e ni ne an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ de e tɛ ta ka ne to yen cogo si la n bɛ taa jɔ dugu bɔda la k'i ma kɔnɔ de e ni ne an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ de ne tɛ fara e la yɛrɛ de. Avant clé. Aïcha. Ça va? Ija. Don. Et ne me irrita des fois. Muna. Depuis wolu na mbori ɲɔgɔn ni y'a simini kelen ye. Ne kan k'i ye. Ko de ka ca sa. Aw muso kɔni wagati b'aw da la wolon cɛ. N b'i wele téléphone na n t'i sɔrɔ. Ka taa aw ka du fana kɔnɔ i tɛ ye. Ka t'i terimuso fɛ i tɛ ye. Tiɲɛna cayara. Non, ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamu e ka ko ni wagati laban na ne ma se ka foyi de faamu e ka ko. Faamuya sa. Il paraît que ça ko Sara ani Dɔngɔnɔ. K'i bɛ ka dugu wele k'a jɔ a kun ne ma se ka foyi de faamuya la. Ninnu yɛrɛ ka ko ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamu. U b'a fɔ ko musomanin da ye ne kelen ni dugu in kɔnɔ. Ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamuya nin ko in na. N'a ma ɲa ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔfɛ ni Ala sɔnna ma sini bɛɛ ka jeliba bila ka taa aw fɛ ka taa wɔrɔ bɔ ni ne ma wɔrɔ bɔ n tɛ lafiya parce que sabula muso bɛ to n'a yɛrɛ ma tɛ vraiment a ka di ne ye an ka ko kɛ sɛbɛ n'an m'a ko kɛ sɛbɛ dɔrɔn a ma ɲi i y'a faamu tiɲɛ na ne bɛ taa ni woro ye aw fɛ walasa n ka se k'i furu n'o tɛ Amadu o Dɔngɔnɔ Amadu ni Sara e n'a tɛ nu c'est quoi non ne ma se ka foyi de faamuya ninnu ta in dɛ i b'a fɔ musomanin da ye ne kelen dugu in kɔnɔ. Ok mais n bɛna min gɛlɛya i ma i jija kana ne janfa dɛ ayi n t'i janfa i jija kana janfa dɛ furu i b'a dɔn pɛrɛ c'est wa diɲɛ kɔnɔ ne bɛ mɔgɔ min fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye e de ye n ko ne min e ye dɔrɔn ne tɛ lafiya non balo ça veut dire quoi vraiment je t'aime toi n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na i yɛrɛ ka se k'a dɔn ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ sa walayi ne yɛrɛ bɛ olu dabila sa i y'a mɛn voilà i b'a awɔ je t'aime toi donc a yɛrɛ ka di ye aya tɛ tɛmɛ a ta kan e na ne fɛ dumuni kelen bɛ ne muso kan e na tɛ maga e duguden e de bɛ ne muso kan e maga i dumuni donc ne e lahalaya bɛɛ de fɛn ta ko di mais ne b'a fɛ de e b'a fɛ awɔ a fana b'i fɛ e cogo di ta a b'i fɛ e b'a fɛ o a fana b'i fɛ a fana b'i fɛ e b'a fɛ a fana b'i fɛ awɔ maga e b'a fɛ Alisa bɛ e fɛ e fana bɛ Alisa fɛ ne bɛ ka nkalon da dunankɛ la e n'a kɛ mɛ i ka kɛ sunkɔrɔ woro la e bɛ ka ni ko ni ban laban kama maga i wuli ne mun de sa ne mun de kɛ e ko fɔ ne sa non n'olu ma ɲi sa maga i wuli dɛ bɛɛ kana nin kɛ ne la fo e ne mun de kɛ ne bɛ k'a fɔ ye Alisa bɛ ka n ka malo bɛɛ ban ka taa di dunankɛ ma a bɛ ka n ka tew bɛɛ san e ni Ala cɛ e bɛ taa i sigi i sen dan ban kan je t'aime toi je t'aime moi i ka di n ye n ka di maga Amadu n bɛna min fɛ e ma se ka don wɔrɔba nɔfɛ wɔrɔ jalanin kɔ Amadu i ma se ka foyi de kɛ wa bɛɛ la i bɛna mun maga e b'o de fɔ ne ma jahanamaden e b'o de fɔ ne ma e ta nin ɲɛ bɛ ne kɔnɔ n b'i fa tɔgɔ n b'i ba tɔgɔ dɔn e kɛlɛ tɛ dɛ hali Mamadu Darame n b'a dɔn a bɛ taa lakali o n y'a ye e bɛ ka don so kɔnɔ k'i ban labɔ i da kɛnɛ ma i ɲɛ bɛ don da de la n'i ma i ka so da gere la n b'a fɔ ko tu kunbere ni maga nana yan k'a bɛna don a ka da fɛ i ka da la tunu i ka so gere n'a ye kogo ta ka don ou bien n'a donna fenêtre fɛ ala ka to i ka so bin a kan hali a ka so siri i b'a bɛɛ latunu